n'i ye mɔgɔ kelen kalan i ye du kelen kalan, n'i ye du kelen kalan i ye sigida kelen kalan, n'i ye sigida kelen kalan i ye kafobolo kelen kalan, n'i ye kafobolo kelen kalan i ye marabolo kelen kalan, n'i ye marabolo kelen kalan i ye jamana kelen kalan. Nin de y'an donkan ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An ka foli ani tanuni o bɛ bɛɛ lajɛlen bakuruba filɛ. Gɛlɛya ɲɛsilen don kalanko ma. École catholique caman datugula k'a sɔrɔ an ni kalan ta tɔ man jan. Kalanfa caman bɛ degun kɔnɔna na. Bamako bɛ k'a labɛn ka Salon international de l'artisanat du Mali Siama tako 5nan bisimila ni a kɛnɛ kan ka daminɛ Novembre kalo tile 27 ka taa kuncɛ Décembre kalo tile 7 la san 2025. A kɛnɛ ɲɛbila baaraw kɛra alamisa don Septembre kalo tile 4 CCB kɔnɔ Bamako. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min, ani kalanta tɔ man jan nka gɛlɛya donnen don kalanyɔrɔ dɔw ko la ka kɛɲɛ ni u datuguli ye jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye école catholique ye. Wa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase a kalanfaw caman ma. Gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ musakako ta siraw la ani jigisigi kuma sɔrɔli ka bɔ ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ni kalanfaw sigilen don k'o de kɔnɔ. Wa a kalandenw bɛɛ ka fara a kalanfaw kan ka siniɲɛsigi gulolen don nin ko in na. Mayimuna Dawu ye ɲinili dɔ kɛ a ko kan. An ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Kalanwiliw tɔtɔli tile damadama ye Mali la. O kɛɲɛna ni chrétien école dɔw datuguli. O kɛra waleya ye min ye lakɔlikaramɔgɔ caman bila kamanagan na. Ka da kan u ɲɛ bɛ u ka baaraw taatɔ de la. O min balila u la kosɛbɛ. Fɛn min kun kan ka kɛ kalanwuli ye, o yɛlɛmana k'a kɛ haminakoba ye ni lakɔlikaramɔgɔ ninnu bolo. Olu minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ. Je trouve que c'est un peu brutal et brusque. Ne fɛ nin ko in teliyara. Jamana ɲɛmaaw kun bɛ se ka waati jan di. Kalanso min bɛ yen kabini san caman, a ma nɔgɔ ka wuli k'o bɛɛ datugu yɔrɔnin kelen. Kalanko yɛrɛ, o la u kun ka jateminɛ kɛ, n'o tɛ a teliyara. Mais venir comme ça à 1 an, 2 ans, je trouve que c'est un peu brusque. L'enseignement catholique n'est pas à but lucratif. Chrétien kalasow tɛ maa kelen ta ye. Églisiw ka baara kɛlen don. O min ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ, denmisɛnninw ni sifinnakaw ka kalanko la. O la, ni jamana ka dɛmɛ jɔra, a ka gɛlɛn ka lakɔlikaramɔgɔw sara, ka tila ka ko wɛrɛ kɛ. O kama, an y'a laɲini ka chrétien école dɔw datugu. Permettre sans doute de rouvrir la majorité des écoles à la rentrée scolaire prochaine. Ni chrétien école ninnu dɔw ka datuguli, o min sirilen don sɔrɔko ta fanfɛla la, o kɛra sababu ye ka lakɔlikaramɔgɔ caman de bila baaratanya na. Bon, le licenciement est fait dans des conditions que nous-mêmes ne comprenons pas. An ka bilali kɛra togoya la an ma min faamuya. Sabula, an bilala ka sɔrɔ an ka hakɛ fosi ma di an ma, nka an bɛ baara la kiri bulon na. An kun ye laɲini dɔw kɛ, olu ma ta ba la. O dɔ ye an ka baaradaw ka ɲini jamana fɛ. An ka hakɛw ka di an ma, sabula 100 sara la, jamana bɛ 80 de ta an ka sara la. Ni a ka laɲiniw t'u yira la, o kun b'a to an ka baaraw kun tɛ taa ɲɛ. Il pouvait bien proposer ça à l'État pour éviter tout licenciement. U ka ɲɛfɔli dɔ senfɛ Mali Actu kan nin dɔgɔkun kɔnɔna la, Mali chrétien école ɲɛmaaba ale y'a yira k'a fɔ ko u kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan min bɛna to chrétien école dɔw bɛna dayɛlɛn cogo min na yaasa a bɛɛ kana datugu. Alors les mesures que nous sommes en train de prendre consistent principalement à augmenter les frais de scolarité. An ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan, o ye ka dɔ fara école saraw kan. Fɔlɔ la, an ka kalo sara tun bolodalen don ka bɛn écoleden somɔgɔw ka sɔrɔta ma. A kun bɛ ta 5000 ka taa bila 6000 la. Duguma kalansow la, seconde cycle la, o kun ye 10000. Bamako y'an ka o sigiyɔrɔma 2. Olu de bɛ fara jamana ka dita kan, ka mɛtiri sara ka ko tɔw ɲɛnabɔ. Nka nin ko in kama, an ye dɔ fara kalo saraw kan, ani ka contrat kura signé ni an ka école mɛtiriw ye, min tɛna digi an na. Et d'autre part, à travers la révision du contrat que nous avons signé avec les enseignants. Ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye, o min bɛna kɛ sababu ye ka yuguyuguli don an ka Mali kalanko la. Lakɔlikaramɔgɔw caman bɛ weleweleda kan kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛw bila sen kan. U ni chrétien école ɲɛmaaw ka sigi ka kuma yaasa u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ ko in na cogo min na. Alors, ce que je souhaite est que à présent que l'État et le gouvernement s'accordent. Ne ka laɲini ye u ni jamana ɲɛmaaw ka sigi ka kuma. Sabula, kalanko tɛ kulonkɛ fɛn ye. Jamana yiriwali bɛ tɛmɛ kalanko sira de fɛ.
bɛɛ b'a dɔn chrétien école ye fɛn min ye Mali la. O la u ka bɛn fɔ la bɛɛ ka nafa kama. En tout cas de s'accorder, trouver les moyens pour que ces écoles ne se ferment pas. Ce que j'ai à dire, je demande à l'État d'être regardant. Jamana ɲɛmaaw ka u filɛ chrétien école maître la. Olu minnu ka baaraw bɛna tiɲɛ. U fana ye u jeniyɔrɔ fin jamana ko la. A dɔw bɛ baara la san 30, san 30 ni kɔ. N'i ye o wele sɔgɔmada kelen ko a ka baara tiɲɛna, o ma nɔgɔ. U k'u se bɛɛ kɛ école ninnu kana datugu. Sabula kalanko dɛmɛ ka fisa ni ko wɛrɛ. Que d'investir dans une maison de correction. Ɲɛmɔgɔw ka makun, lakɔlikaramɔgɔw ka jigilatigɛ ani denmansaw ka kamanagan ka kɛɲɛ ni chrétien école ninnu dɔw datuguli ye. O kɛra sababu ye ka cida dɔ bila an ka jamana kalanko la. Waati min na jamana bɛ k'a ɲini ni k'a ka kalanko fɛɛrɛw sigi sen kan, o bɛna kɛ waati ye tuguni min bɛna an hakilila jigi dekun na an bɛna don min kɔnɔna na. Tu ye Mayimuna Dawu ka sɔrɔlenw ye école catholique ka gɛlɛya kan. A bɛ waatinin bɔ sisan waleya kura dɔ jateminɛlen don Bamakɔ kɔnɔ min bɛ kɛ musolakaw fɛ. Jateminɛw y'a jira ko nin waleya bɛ kɛ an dafɛ jamana dɔ de la ni o ye Côte jamana ka fara Sénégal jamana kan. Nin waleya ye maa caman bila k'i hakilila di ni o kɛra sababu ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ dankari ta ka ɲɛsin an ka tagabiyɛw ni an ka tagabolo ma. Dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nin ye tulonkɛ kɛnɛ dɔrɔn ka fara ko kɔrɔ balo bɔyɔrɔ kɛnɛ dɔrɔn de kan. Jamana kɔnɔdenw hakilila ye mun ye nin ko in kan? A fini feerebagaw bɛ mun fɔ? An b'o jaabiw sɔrɔ Nana Kadija Kone ka nin ɲinili kɔnɔna na. Kabini wagati jan, ɲɛnajɛ cogo kura dɔ bolodalen no an ka musow fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛ, Sénégal, fo ka taa se Côte d'Ivoire kaw ma. Ni u ko ma ko Bubu Dior. Nga an bɛ wagati min na i ko sisan, a daminɛna an yɛrɛ fɛ yan Mali la. Ni o kɛlen no sababu ye ka ŋunuŋunukan caman wuli o ko la. Nga nin ko in bɛ ka sira wɛrɛ ta, jango bɔlɔlɔ siraw kan. Ni o ma bɛn maa caman ma. Wa maa minnu bɛ nin baara in kɛ, maa caman sɔrɔla k'olu lagosi kosɛbɛ ni ka tila k'u bila balankolonyan minɛn kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ, ka da sugandili kan, a feerebagaw ye nafasɔrɔ sira sɔrɔ a la. Bubu Dior ye 1000 de. Fɔlɔ a kun bɛ san yɛrɛ de. A kun bɛ na a tɛ 45 minutes jigin. Mais sisan sanni sumayalen a bɛ san kelen de. Fɔlɔ a kun bɛ san ɲɔgɔn fɛ 10, 20. Mais sisan a bɛ san kelen. Fɔ bogotigininw b'a san, hali sisan mɔgɔkɔrɔbaw b'a san. U b'a don. Bɛɛ b'a don a ka donkun de la. Feereli daminɛ wagati min na, a ye nafa caman las'an ma. Mais an filɛ wagati min na ko bi, a sanni kɔni a sumayara yɛrɛ de. An bɛ se ka fɔ yɛrɛ k'a jɔra. Maa dɔw bolo, nin ɲɛnajɛ ninnu bɛ fɛn wɛrɛw de kofɔ. Minnu dogolen no manamana ko caman kɔfɛ. Wa a bɛ kɛ sababu ye cɛ dɔw fana bɛ se k'u nege minɛ ni ka tila ka ŋaniya ɲɛsin u ma. Bubu Dior ko tiɲɛ yɛrɛ la a man ɲi. Exemple di ma sisan ne ka téléphone ta ka don TikTok kɔnɔ sisan ne ka Bubu Dior lajɛ musomaninw bɛ k'u lamaga. Cɛnin b'a fɔ cɛnin dennin bɛ lamaga est-ce que ne tɛ turu kelen ka nin na a man bila janaya la. Kungo y'i kungo de wa n'i y'a kɛ o y'i kungo de mais ne kɔni ne dɔgɔnin ne somɔgɔw tɛ nin kɛ dɛ. Mais n'an y'a ye yɔrɔ dɔ la an jeunes filɛ an mago tɛ foyi la. Ne ba n'i y'a lajɛ dɔrɔn k'a bɛ to k'a kɛ tan ne b'a lajɛ dɛ mais tiɲɛ kɔni na a man ɲi. Wala musomaninw bɛ k'u cɛmaninw attirer mais a man ɲi wa. Bon n'i ye occasion sɔrɔ ka taa kɛyɔrɔ la kɔni i m'a lajɛ mais a kɔni man ɲi. Mojere Traoré ni ale ye bogotiginin ye b'a yira k'a fɔ ko nin waleya in tilegelema ta ale jimi sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. U ye Bubu Dior kɔni kɛ a ma ɲi nɔ. Maliyɛn yɛrɛ man ka kɛ parce que maliyɛn jogo tɛ. Fɔlɔ mɔgɔ si tun tɛ nin fɛngɛ sugu ninnu ye réseau sanfɛ k'i b'a kɛ parce que fini ɲɛnɛma yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Fini bɛ se ka don ka parili kɛ n'a ye comme tu veux mais a bɛ don cogo min na comme u b'a don fini tɛ jɔ a jukɔrɔ. C'est pas joli à voir a cɛ man ɲi nɔ. Ko ɲɛnɛma yɛrɛ tɛ. O bɛɛ n'a ta maa dɔw b'u nisɔndiya ni nin waleya in ye min na u b'a yira k'a fɔ k'a ka fisa ni fɛn caman ye. Bon ne hakilina ye min ye a ka fisa ni dulɔ min ye a ka fisa i ka bi muso ka ɲi quoi. Cogo min na a ka fisa souvent n'i y'a lajɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ tuma dɔw la a sosiw ka ca quoi. Ne b'a lajɛ bon kojugu tɛ o ne bɛ n den k'a lajɛ dɔrɔn a banna mɔgɔ si tɛ yen. Kabini Ansardini ɲɛmaaden ɲɛ bɔra ka kuma ni o ye Iba Aidara ye ni a ye laɲini kɛ ko dankari nin waleya in na jamana ɲɛmaaw fɛ o kɛra sababu ye k'a sanni fanga dɔgɔya
a feerebagaw bolo. An bɛ se ka douzaine ta douzaine mugan douzaine 30 bi naani feere tile kɔnɔna la mais sisan nɔ caman bɔra la yɛrɛ de. O b'an ka commande caman annulé la parce que an ye minɛn bila ka taa di dɔw ma après olu tilala ka minɛn segin ka na nkɔ tuguni ko Dior ko in kuma cayara k'olu ka yɔrɔ la ko bɛɛ ko k'ale k'i mabɔ a la n'a ye bɛɛ k'i ale k'i mabɔ a la donc an ye inconvénient sɔrɔ a la parce que dɔw bɛ k'a lasegin yɛrɛ. Bon fo n'a kɛra kɔfɛ sinon pour le moment kɔni nafaba t'a la i b'a fɔ fɔlɔ parce que fɔlɔ k'a sɔrɔ karamɔgɔw ma kuma a bezi ma bonya ye réseau ka tantôt a kun bɛ san yɛrɛ de mais sisan nɔ kuma cayalen na dɔ camanba de bɔra la a bɛ ka jan an ka sɔrɔ kan yɛrɛ de. O kɛrɛfɛ sannikɛla dɔ b'a hakilina di ni ka tila ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin a kɛbagaw ma. Ne hakilina ye min ye mɔgɔ kolonw de nana ta k'a kɛ ko dɔ ye n'o tɛ Bubu Dior ko na depuis anw yɛrɛ ma kɛ tan an bɛ nin san ne yɛrɛ bɛ ne bolo a tun bɛ ne bolo fo den 2 sisan a nana don sanga la mɔgɔw y'a bɔ ko musomaninw bɛ ɲɛnajɛ kɛ aw bɛ se ka ɲɛnajɛw ni fɛnw kɛ a ma se ko bobara yɛrɛ ninnu ni fɛn ninnu a ma se olu ma ne kɔni bɛ conseil min di minnu b'a kɛ olu k'a dabila o y'an ka finiko k'an bolo ni ko gɛrɛ ye o y'a sɔrɔ a ma dabɔ o kama n'o tɛ hali an ba dɔw bɛ fini don bɛ soirée Bubu Dior walima Bubu party bɛ bila muso ɲɛnajɛ minɛn de kɔnɔ ni o bɛ se ka kɛ anniversaire ye kɔɲɔ walima ɲɛnajɛ yɛrɛ dɔrɔn ni waleya in kɛbagaw b'u par ni Bubu Dior kofɔlen yɛrɛ ye ni ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la ni a bɛ fɔ min ma ko appartement u bɛ mun labɛn kosɛbɛ ni ka tila ka dumuni sugu bɛɛ bila o yɔrɔ la wa u b'u yɛrɛ filmer k'u to don langolonkɛw la ni ka tila k'o cari bɔrɔlɔ siraw sanfɛ o min ma bɛ maa caman ma ka da a sanga wulili kan maa caman donna a feereli la o min y'a to olu sera ka dɔɔni sɔrɔ a la yanni bi cɛ sabula an bɛ wagati min na i ko sisan fini yɛrɛ mangoyara a feerebagaw n'a donbagaw bɛɛ bolo. I n'a fɔ an y'a fɔ bakurubaw kɔnɔ cogo min salon international de l'artisanat du Mali dakurunya tile siama tako duruna baaraw bɛna daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 7 san 2025 février kɔnɔ Bamako ɲinanta bɛ hokumu min kɔnɔna na o de bololabaara ka kɛ yiriwali sira ani ka janto an ka seko ani dɔnko la o min bɛ an ka bugunatigɛ yira diɲɛ ɲɛfɛ kɛnɛ ɲɛbila baara kolomo karili kɛra alamisa don ni o bɛnna septembre kalo tile 4 ma CCB kɔnɔ Bamako Abdoulaye Mayiga kun bɛ yen a bɛ langalili caman kɛ anw ye. K'a ta novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la san 2025 Mali bolola baarakɛlaw ka salon min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Siama a tako durunan baaraw kan ka kɛ février la ɲina baabu mun taara o de ye bolola baara ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana taa ɲɛ ani ka an ka seko dɔ ko kɔlɔsi ni lajɛ ɲɛbila baaraw kɛra CCB kɔnɔna na alamisa don septembre kalo tile 4 san 2025 ka yira k'a fɔ nin ko in ye ko ba ye Mali gouvernement bolo gouvernement ka ko de don o de kama gouvernement b'a financer mais gouvernement ka engagement ye min ye gouvernement ye gafe dɔ dilan n'a b'a wele ko Mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2063 ma n'o bɛ Mali taasira ni Mali ka ɲɛta bɛɛ kofɔ a ye hakilina kumaba caman fɔ o kɔnɔ o kumaba dɔ de labɛnna waleya ɲina 5e édition in kɔnɔ n'o ye ka Mali artisanat don ba la Maliens bɛ se ka balo ka artisanat la cogo min na Mali artisans bɛ se ka Maliens la dumuni cogo min na u bɛ se ka Maliens habiller cogo min na ne hakili la o ye koba ye n'an b'a wele ko consommer local ani contenu local. L'objectif général du Siama Siama ka laɲini de ka an ka bololabaara don ba la ani ka bololabaarakɛlaw dɛmɛ u ka baara taabolo ɲuman na ani ka maaw bila ka an yɛrɛ ka fɛn dilanniw san. ɲina Siama tako durunan baaraw fanba bɛ ka boli min kan o de ye nɛgɛw bayɛlɛmali ye wa wele bilala jamanaba 2 min ma o de ye Niger ani Burkina Faso duguba min sugandira ɲinanta la o de ye Segu ye. An ka laɲini ye min ye bi ɲina Siama a ka kɛ fɛn ye sababu ye ka kɛ yelenba ye jamana kɔnɔ an ka bololabaarakɛlaw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ ka na tile 10 in kɔnɔ ka na ni hɛrɛ kura ye jamana kɔnɔ a ka kɛ jamana sinsibere ye. Donc au regard de la capacité d'accueil du site
Siyama dona stan 540 kilim be munu kono o bina di sugu jolaw ma ka fara stan gansan 120 kan dumuni kɛyɔrɔ 50 bina bila maaw ka bolo kan tuguni. Et 20 pour stand non bâti. Ni lajɛ ɲɛbila baaraw sen fɛ bolola baarakɛra caman y'a yira k'a fɔ k'u labɛnnen don ka ɲinɛ Siyama ma kɔnɔ. Ne nafa ba ye Siyama la parce que Siyama filɛ a bɛ découverte kɛ an artisanw ye donc a b'an dɛmɛ ka se ka feere kɛ ka an ka fɛnw yɛlɛmalenw ka se ka a caman lase mɔgɔw caman ma quoi. Jamana 20 kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw olu le kan ka na ɲinɛ Siyama kɛnɛ kan wa maa hakɛ min kan ka na o bɛ t'i jɔ maa 200,000 19 351 na wa ɲinɛnta fana na degeliw bɛna kɛ wa ɲɔgɔndanw fana bolo dalen don. Maïga ka sɔrɔlo ye Siyama tago 5nan ɲɛbila baaraw kan. Septembre kalo tile 4 ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin dogoyɔrɔbanaw kɛlɛli ma ni a bɛ laɲɛnamaya jamana caman kɔnɔ. Ni a jatelen don OMS fɛ ka kɛ adamadenya kɛli ɲuman ka hakili sigi kɔnɔna na ka ɲɛsin adamadenw dogoyɔrɔ ma. Zenabu Ge bɛ walawalali caman kɛ anw ye an ka ɲɛmada ka sɔrɔlo na. A bilala sen kan san 2010 OMS fɛ don min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin cɛ ni musoya kɛnɛya ma. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don ye walasa ka cɛ ni musoya kɛnɛya ani a bana ko kuma nɔgɔya. Kabini a bilala sen kan ni don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnɛmaya san o san septembre kalo tile 4 jamana caman na. A don in sen fɛ lakununi faamuyali dili maaw ma ani sɛgɛsɛgɛliw bɛ bila sen kan diɲɛ fan bɛɛ. Ɲinɛ Mali la cɛkɛbonda min ka baara ɲɛsinnen don ni kɔɲɔ in ma ni o ye ONASER ye. Office national de la santé de la reproduction ye wele bila maa ma sɛbɛn ni baara ninnu na ka wulikajɔ sabati walasa a don bɛ se ka ɲɛnɛmaya ka ɲɛ. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen laɲini ti dɔwɛrɛ ye walasa ka cɛ ni musoya waleyaw yakubaya ni k'a kɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ don ye. Ka kunnafoni jɛlenw di maaw ma cɛ ni musoya kɛnɛya kan. Ka wulikajɔ don ba la walasa maa kana bɔ ɲɔgɔn na. Ka kɛ sababu ye bɛɛ ka se ka kɛnɛyasow sɔrɔ. Cɛ ni musoya kuma kana kɛ jakuma bon ye. Ka denkɛrɛfɛli bɔ a la walasa bɛɛ dama ka kɛɲɛ cɛ ni musoya kɛnɛya kunnafoni jɛlenw la. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents. La prestigieuse université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.